Mali kunafoni jabrani laiba wa mali konani mali ko bamba foye kani yankuma ni auka emission beka kuma ni muru kura wala sigilin tuni bi alla family kama saya la tige ka sente mamdu do wili kana akana ko au kunafoni aka keni ko mun beka ni semen konna na sente konna amna kuma da daira ma reki nyafa ayra nyafa ni an la tonto ba so mo trusty ame kuma da di me ki yere nyafo mo ko yedoni e jonni ani ibe religion rôle jumen jouer sente kono nana o jarani ko sima ba ni gal jarani awere ni ula donc au ka émission ni mbaw foka o barkada parce que avec barami ke baranyana maledo avec sababu yayi ka maldun kuna foni en CNT kono ambeka muke nere docteur Youssouf Z Koulibaly ou ka commission be nous ba forma ko commission administration territoriale décentralisation, culte et réconciliation nationale, néo-président. Donc, on est déchargé de nos charia wale moubena, quand on a placé un bureau au cadre qu'on a, ne de l'Ukanyama, ne de chercher de la wale alila. Tonton, on y a bien une semaine qu'on a forcé un type de session là, mais on y a tout unique à faut projet de loi sabakumbe, mon reporter là. Il se gagne folie que malheur on a cette famille que mon l'année projet nous reporter là et puis projet nous c'était quoi au juste. Bon c'est un tek session madame c'est ça session madame na mena doni on est loi chama voté mais même kunu on est loi do voté mais loi damandama be non anya jatemne ka fo o loi nous on a fait beaucoup sebe mais il faut que on a famille follow avant qu'on vote. La loi follow est mais au dé pour faut loi mima ko amnistie no ya fay ni sharia kele no ka nyamaria ka fo ni kodokera donc amise ko sharia walenta pour que maminu ye fanga nyongri le 18 août 2020 konana ya fabisika kolu machogomina kada anga sharia bakulu baw konna chugama aflana oye anga benga wale mumbe no ba fama ko accord d'Alger o benga wale point do bala o metalike police territoriale ka bo police territoriale ama famia on fait ko sebe sabana oye anga dugukolo ko no ba fama ko la loi domaniale au beba kalama bi ka fo mali kono yanno gelea bambe o dugukolo ko amanga ka jako sebe donc o sharia saban nana di on ma ka mo fe bokomi de mana donc me ko jigi da on ka donc on ya famia ka fo ni sharia no amanga na krikuta fo ka nga fese ka laje ni jamana donga na fambala ambuta menuka na fantala ambabla donc le la kunu anya ese ka foko ka sharia nu bla ka session ro kono tambang ambulula amba fese tuni ka laje ka afamia soroula munkai ambota ni mumai ambobla mais c'est comment qu'on a na famia ke sharia nu mabla peu mais abinu fese ri ka la duna na tawla ni sharan be sekata o be muti sekata o ere de do sabula on fait walia anga barata bolo ni sharia do nana na ma famia sorala amba fese bo nere be sharia mun kuna no ye police territoriale na manga chara du kono ko sebe bo ma chama koko CNT bina a sharia bolo ita no kera dron ko jamana bina ci parce que munu e marfata jamana kama kamenuka golomatri sabaw kam an yɛrɛ bɛn'o légaliser k'o d'u ma donc o tun ye maa caman ka hakilina ye o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ma kuma sariya in yɛrɛ ka fɔ la hali an ma tila baarali la donc bɛɛ y'i ta fɔ comme bɔlɔlɔ sanfɛla sisan mɔgɔw ka teli donc o ye information di o cogo la mais an kɛlen k'a sɔrɔ ne y'a maa minnu
be a ko in concerné no be wele ministre de sécurité bola ministre de la réconciliation bola anga ministre mun be no ba fama ko administration territoriale no ba nga sigida ko nyaw fo ale bola police ga nyama ba bola Bamako district nyama bola ne ni be wele kana bon ne no mana donc nye sharia ngo monde la ou ba fait anga police créer malikono alors que malika police nationale RB ou be ka barake kanya mo est-ce que ante anga police nationale renforcée police yere hakilna munu damo hakilna ngai ko sebe olu koko olu ka hakilna na police de proximité ango o ta ko lu renforcer ko deme kamene ni baraka mene ni moyen duma pour que se ka baraka mali fantan na ni bela benia jatemne comité de be nu ba fama ko CSA no de blale no ka accordage civique au comité nyaka nyoye ke bo tanasi fla de mbe groupe fla doko ni police territoriale ni créé ka be ke sawe ko ka police démocrate barala mais doko ni ya créé avec sawe ka jamanachi bon ne reka analyse là parce que ne la col karamoye Mali kala so baula donc ne ye droit public la col karamoye donc on fait jamanaka service d'ako nuye be chama kalamala donc on est jatimno ke ne na bo fe chama kalama ne dinga commission mo aya ye ka fo Mali rela ba fo mo ko cartographie administrative outil donc niko c'est ça qui veut police territoriale créée commune munumba ambulo abita resro fo commune keme wolon fla anikola donc ni maire kelingelen benaka police do a danger ka bon ko sebe parce que commune tout d'enfara commune nga dans utado bon a fait une marché yoro mununa amba fo régime façon ko fédéralisme mun no États-Unis ou bien Nigeria donc police be ka d'enfara do mais en fait on est état unitaire de donc ni a créé c'est ça gelea munumba la a gelea foloye wira dama bena do nyongon aflana e utina be bon anya jatem ne ka fo a police territoriale nga baramge o baraina oni anga police nationale ka barabe kele donc si ça nous flatara nyongon sur le terrain kelenga o ko bike tugodi a gelea sabana ni ya jatem ne musaka kula nama ya kaye ni police fashion créer dépenser de bala donc dépenser mbala c'est ça John dem na dépenser en charge John dem na bo donc a papier ministère nema a sebele mo la ko jamana faso era de benabo boni odo comme ne ere ye sharia kalankela ne be mo kalan sharia de la donc sharia sebe mbambulo no ba forma ko la loi sur la décentralisation la libre administration des collectivités territoriales nous charia sebe be non soso parce que corolé ko région be qui est en charge collectivité nous be qui est en charge on est groupe de créer ko di collectivité ma clara fo ko jamana bo en charge donc avec comme yo charia so ba ko ba en fana soso donc fana ya gele adoy donc et puis fana anya jatem ne ka fo a sebe muserama ou be formation ke ou se ga marfata ina fo anga police be marfata chumna ou se ga mo mena ku blaji sisi ga boloka ina fo anga donc o egele abodi donc anya jatemna ka fo vraiment ni ko ifanga nya ni jinyama jolena parce que ou ya la accord d'Alger konana en 2015 mais ne ala nini ministre ala ka telna ka chide ministre mun kumbe accord d'Alger resi wakati la no ye ministre Diop ye affaires étrangères ale kele ndi be ministre ala bi donc akere komi ala era nana donc ya la nini pour que ne ale ka sika kuma pour que abena ka nyefo yana ne ko munde kera sababu yayi ni awe ni ro intaka do ala munde ba hakilna me ba kofe na sorla hakilna ba kofe donc na yo fayna donc on va famille hakilna mi on fanaye ate comme on kelenga renvoyer ou on mena accepter on me se ka rejeter parce que on mena la jadi na avec kele assez malima en tata donc il faut que mal donc ro une famille ou ka
ka dana danga toujours parce que on bien c'est ça am siga ala yɛrɛ tantôt k'a fɔ CNT kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ maa fɛn o fɛn bɛ commission ninnu ɲɛma maa kalanlenbaw don ni professeur d'université tɛ i bɛ taa sɔrɔ sariya dɔnbaga ŋanaw don u b'a fɔ minnu ma ko avocat ou bien i bɛ taa sɔrɔ juge yɛrɛw don ou bien maaw don minnu ye baara kɛ u ka domaine na donc o ye ala tantoba ye bi o kɔrɔ ye ko ni papier fɛn o fɛn nana malidenw k'u hakili latigɛ k'a fɔ ko anw tɛna papier bila ka tɛmɛ ten u ye kuma caman caman fɔ CNT ko la dɔw ko ni sariya fɛn o fɛn nana k'anw bɛ ka bɛɛ voter mais o ye réseau kuma ninnu an k'an yɛrɛ kɔrɔsi a la voilà bɔlɔlɔ kumaw a bɛ gɛlɛya se jamanadenw ma minnu ma ko kun fɔlɔw mɛn par exemple ne ka nin loi territoriale ko in na ne y'a kumaw mɛn ka bɔ mɔgɔ ye ne wele ka bɔ fo États-Unis yɔrɔ ninnu na k'a fɔ aw bɛna jamana cɛ k'a sɔrɔ an yɛrɛ ma baara daminɛ fɔlɔ donc bɔlɔlɔ kuma ninnu an b'an kɔrɔsi a la kosɛbɛ ni i bɛ fɛ ka kuma kan fo i k'a ɲɛɲini k'a dɔn mun b'a kɔrɔ ani mun t'a kɔrɔ donc o gɛlɛya ninnu vraiment olu bɛ an ka baara taabolo la mais anw b'a faamuya parce que mɔgɔ bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ka information di bɔlɔlɔ sanfɛ. Ok tonton i ka kuma kɔnɔna na i ko k'i ni finitigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ finitigila olu ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin ko in na sali u ye dɔ fɔ aw ye wa ou bien u na aw bɛnna ko jumɛn kan ni projet de loi in na. Bon finitigilamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye an balima polisilakaw ye vraiment an b'u fo u ka cɛsiri la aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali territoire ka bon kojugu a ka bon yɛrɛ yɛrɛ de bon u ka préoccupation fɔlɔ ye mun ye moyen ko ye ala ko an ka tiɲɛ fɔ moyen caman t'u bolo parce que an yɛrɛ bɛ se k'o seereya parce que u b'a fɔ mun ma ko Mali ka budget anw de y'a kuma fɔ a y'a voté donc wari min dilen don ministère de la sécurité ma pour que a ka se ka baaraba in bɛɛ kɛ anw de b'a dɔn a tɛ bɔli kɛ i b'a dɔn Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ bon an bɛ ka kɛlɛ kɛ pour que ka stabilité nati bon o kɛn bɛ sababuya ye ka don an ka budget la ni niveau ye mun ka bon kosɛbɛ donc a bɛ kɛ sababu ye service tɔw t'u yɛrɛ sɔrɔ u tɛ se ka nanakili ka ɲa donc ministère de la sécurité bɛ mais malgré tout ça vraiment bɛ ka baara kɛ mais il faut que an ka jamana ɲɛmaaw fo parce que san dama dama in na polisiw de ka yɔrɔ min ye mɔgɔw ta jeunes ta u ye caman bɔ chômage la kosɛbɛ donc il faut k'o wale ɲuman dɔn ka segin o ma parce que pour que ka se ka jamana bɛɛ labɔ polisi la il faut que polisiw ka mɔgɔw recruter donc polisiw bɛ k'o de kɛ polisiw ka direction u ye mɔgɔw recruter nin san dama dama in na kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de mais moyen ko b'a la y'a ye moyen ko b'a la donc an n'u u y'u ka hakilina fɔ ye olu yɛrɛ ka hakilina na n'an y'olu renforcer ka baarakɛminɛ d'olu ma donc hakilina ba dɔ b'olu fɛ depuis kumanijan u tun bɛ fɛ jamana ka waleya u b'a fɔ o ma ko police de proximité ka polisisow créer mun ni ka surun jamanadenw na pour que u ni jamanadenw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka walejugukɛla ninnu kɛlɛ cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔ ko a ka ca ala fɛ n'an kɔni y'o moyen d'olu ma ka tila k'o sariya wale in lawaleya ka police de proximité ko in lawaleya kosɛbɛ olu bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na donc u bɛ se ka Mali fan bɛɛ lajɛlen occuper k'o ka fisa ni an ka taa entité wɛrɛ créer donc ni ɲɔgɔn faamuya ma kɛ baaraw taabolo la bon ko e ye journaliste ne fana ye an fila bɛɛ bɛ terrain kelen kan donc concurrence bɛ na ni concurrence nana ni ɲɔgɔn faamuya ma bɔ a la a bɛ se ka taa wuli ko wɛrɛ la an ma sigi ni mun ye donc o y'o ni hakilina ninnu fɔ effectivement hakilina ɲɛnamaw de don parce que n'i y'a jateminɛ bɛɛ n'i ka baara bon an yɛrɛ tun ye mun jateminɛ sariya sɛbɛn ninnu na an tun hakilila ko police municipale de don ni police municipale don o tɛ problème ye ale bɛ fan bɛɛ fɛ hali a dɔw bɛ Bamakɔ yan olu ye mairie ka polisi ninnu ye minnu bɛ yala ka sabu don mɔgɔw ka mobiliw sen na n'i jɔ yɔrɔ la i ma kan ka jɔ yɔrɔ min na ou bien assainissement ko ninnu a bɛ Faransi a bɛ yɔrɔ caman na olu tɛ problème ye olu ni polisiw yɛrɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara la mais ka marifa d'u ma o ye ko wɛrɛ ye ka tila ka u bɛ formation kɛ polisiw ka formation kɛ o ye ko wɛrɛ ye donc ninnu gɛlɛya ninnu u ye ninnu fɔ et puis fana u ye yɔrɔ dɔw fana soulever an ye olu ye hakilimaya yɔrɔ ye o ko e ka jateminɛ sisan ni ne ye n ka yɔrɔ commune maire ye
bon ko sharia bɛ ne ɲagamaruya sisan ko ne yɛrɛ ka n ka polisiw ta donc ni ne olu ta sisan marifa b'u bolo mara dɔ sɔrɔ dɔ bɛ ne ka yɔrɔ la i n'a fɔ sanu bien pétrole bɛ fɛn dɔ bɛ ne ka yɔrɔ la ni mɔgɔ wɛrɛ nana k'a b'a bɔ ne bɛ n ta fɔ de parce que marifa bɛ n bolo n kɔni bɛ fɔ a bɛ kɛ ne sago la ou bien ko wɛrɛ bɛ bɔ a la donc o fɛn ninnu bɛ na ni sababu ye ka jamana ci donc o de kɛra sababu ye vraiment ne yɛrɛ y'a laɲini n ka commission mɔgɔw fɛ an ka nin fɛn fɛsɛfɛsɛ fo ka s'a dan na hakilina min b'a kɔfɛ anw t'a dɔn kuma min fɔra Algérie yen nɔ anw t'a dɔn ko dɔ bɛ sɔrɔ a senkɔrɔ et puis an ka programme dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko DDR désarmement démobilisation et réinsertion ne yɛrɛ bɛ maaw kalan o la u ka kalansoba min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko école de maintien de la paix parce que ne tun ye yen u ka composante dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ composante civile san duuru hakili ɲɔgɔn kɔnɔna na ne tun y'o directeur ye donc an bɛ mɔgɔw kalan o la mais o baara daminɛna a ma se yɔrɔ jan fɔlɔ donc banbagaci ninnu marifa b'u bolo bon polisiw y'a fɔ peut-être n'a ye nin polisi fasiya créer sisan est-ce que o tɛna fini wɛrɛ don kana c'est-à-dire k'an yɛrɛ y'u légaliser u bɛ sin ka polisi finiw ta ka don kana n'u ka marifaw ye ka segin u ka zone na o ye donc u bɛ se ka tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ polisiw ye voilà u bɛ tiɲɛni kɛ donc an tɛ sa kungo kɔrɔ u ka bon kosɛbɛ donc nin de don mais banbagaci wale kɛbaga ninnu minnu y'a sɔn ka na sigi ka kuma anw fɛ u caman y'a yira k'a fɔ non k'o bɛ kɛ sababu ye ka polisi ka baara de nɔgɔya a bolo bon o yɔrɔ in ma anw kun minɛ kosɛbɛ donc sa n'i y'a faamuya sisan ko in ka di banbagaci wale mɔgɔw ni banbagaci wale mɔgɔw ka ko kɔrɔma donlen de ye nin ko in ye o kɔni o hakilina in an kɔni bɛ ka an bɛ ka an ɲɛkumu bɔ yɔrɔ in na parce que anw bɛ ka jateminɛ mun de kosɔn tigitigi o bɛ fɛ a ka waleya sisan kun jumɛn de y'a to u bɛ ka nin ko in soutenir a ka waleya jamana kɔnɔ voilà kun jumɛn de la u bɛ fɛ a ka kɛ sisan u b'a dɔn ko anw ye transition ye ko caman bɛ olu bɛ se ka ɲɛnabɔ transition kɔnɔna na bon u ɲinɛna yɔrɔ min kɔ maa minnu bɛ sariya bulonba kɔnɔ assemblée kɔnɔ sisan olu ni politiciens tɛ anw ye mɔgɔw ye minnu anw nana de parce que an bɛ fɛ ka faso dɛmɛ et donc o cadre kɔnɔna na an caman bɔra kalansoba ninnu na donc ala ye an gɛrɛsɛgɛ dɔnniya la mun b'a to na an bɛ se ka papier kalan ka jate minɛ k'a dɔn nin de ka ɲi Mali ma ou bien nin ma ɲi Mali ma donc o cadre kɔnɔna na an ye sigina an ye ne yɛrɛ n'u sigira bon ne ye u ɲininka n ko bon hakilina min bɛ aw bolo ne ye lakɔli maître de ye ne ta a ka nɔgɔn an ka tableau kɛ an b'a lajɛ n'an y'a créer a avantage ye jumɛn ye an b'o bila tableau in kɔnɔ a inconvénient ye jumɛn an b'o bila tableau in kɔnɔ ni mun cayara mun ye o tuma na an bɛ o ta donc on a compris anw ye inconvénients bɔ olu ka ca kojugu ka tɛmɛ a avantage kan donc ça veut dire que hakilina wɛrɛ b'a kɔfɛ mun n'o tɛ kelen donc o de la an ye ne yɛrɛ vraiment a ko in ma anw kun minɛ halisa donc ko maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ ko hali don n'a nataw la aw bɛ se ka projet in aw bɛ se k'a refuser ayi bon sisan a ko ka nɔgɔn parce que an ka baara taabolo la ni gouvernement ye projet bila ka na d'anw ma ni anw y'a fɛsɛfɛsɛ n'an y'a ye k'a man ɲi o y'a sɔrɔ ministre min yɛrɛ y'a bila ka na parce que maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ nin projet in Maliki Jaw ka projet dilanlen tɛ colonel Wage ka projet dilanlen tɛ projet in dilanna depuis Muktar Wane ka wagati la ale de bolonɔ bɛ sɛbɛn in kan donc a nana o cogo la ten bon komi état ye continuité ye bon ministre de l'administration territoriale ale de ye projet in tabaga ye bon n'i bɛ gouvernement na solidarité gouvernementale bɛ yamaruya ni ko min kɛra i tɔɲɔgɔnw fɛ e de y'a kɛ donc maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ a projet in projet kɔrɔ don bi projet tɛ projet kɔrɔ don donc projet in bɛ yen depuis kuma jumɛn projet in u y'a bolonɔ k'a la depuis voilà projet in bɛ yen depuis 2015 projet in kuma fɔlen don accord pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger projet in b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ a point b'a kɔnɔ point ɲɛnama dɔ don mais mun y'an dabali ban mot mun b'a la o mot de tubabukan ka gɛlɛn tubabukan in filɛ nin ye an ka kan tɛ n'i ma ta ni hakili ye dɔrɔn i b'i yɛrɛ juru
police territoriale mo territorial mun bala de o de a gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ sinon n'i ye territorial bɔ a la sisan k'a kɛ municipal ye o ka nɔgɔn n'a tɔ bɛɛ parce que bamanankan yɛrɛ la police territorial e bɛ se k'a kɔrɔ ɲɛfɔ an ɲɛ police territorial ye mun ye walasa bɛɛ k'a faamuya comme territorial t'an ka kan ye police territorial ye ka police di an ka marada kelen-kelenna bɛɛ ma i bɛɛ k'i yɛrɛ t'a sɔrɔ Kucala k'a t'a sɔrɔ Sikaso k'a t'a sɔrɔ o yɛrɛ dɔrɔn t'a dan ye même commune fana k'u t'a sɔrɔ commune de Sikaso ale bɛ se k'a t'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ se k'a ka police créer bon a sɛbɛn yɛrɛ la ne ye mun kalan la c'est que ni mairie y'a jateminɛ k'a fɔ a ma ko b'a la ale bɛ nɔti kɛ o yɔrɔnin bɛɛ ka ci ministre ma ministre b'a autoriser a b'a ta créer donc n'i y'o jateminɛ commune 700 ni kɔ de b'anw fɛ yan bon n'o bɛɛ n'a ka marifatigiw jɔlen don o ye ko ye dɛ a ma nɔgɔ donc o de ye a gɛlɛya ye quoi donc o ye anw siran. Tonton n ye kuma faamuya sisan nɔ projet kun ye projet 3 de i ye polisiw ta ɲɛfɔ an ye kosɛbɛ est ce que i bɛ se k'i da don tɔ 2 ninnu fana na k'olu walawala an ye dɔɔni kun min na olu fana voteli bila la kɔfɛ la. Bon projet 2nan in n'o ye yafa sɛbɛn ye ni u b'a fɔ o ma ko loi d'amnistie donc o projet in tun ye maa minnu participer la le 18 août kalo tile 18 waleyala mun ye IBK ka fanga ɲɔngiri maa minnu kɛra sababuya ye ko sɛbɛn ka kɛ mun bɛ se ka yafa kɛ olu ma même ni u bɔra fanga na parce que n'i y'a jateminɛ loi d'amnistie a b'an ka sariyaba kuruba de kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko constitution a bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na ni gɛlɛya ye jamana sɔrɔ donc aw bɛ se ka sariya dɔ ta bɛn yɛrɛ ka sira kama a b'o sariya in ta pour que ka yafa olu ma a ɲɔgɔn kɛra pour que an ni kɔrɔnfɛmɔgɔ ninnu bɛ se ka bɛn i b'a dɔn waati dɔ tɛmɛna katiba dɔ ye an ka sɔrɔdasiw minɛ Aguelhok maa 100 ni kɔ k'olu da k'u kantigɛ o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ sariya sunbaw la u kɔnlen don wale in kɔnlen don mais u kɛlen normalement transition mun sigira Amadou Aya ka wagati la ministre dɔ tun bɛ yen ko Mali Kulibali ale tun bɛ justice ale yɛrɛ tun ye u ka liste kɛ ka taa n'a ye cour pénale internationale la pour que u bɛ se k'u nɔ minɛ mais taalen ɲɛfɛ jamana nana fɔ bon faut que an ka loi d'amnistie dɔ ta pour que ninnu ka sɔn ka segin ka na sigi kumaɲɔgɔnya tabilu sanfɛ pour que an ka bɛn parce que tant que ni o fɛn m'u cɛla u tɛna u b'a dɔn n'u nana u bɛ minɛ donc o ɲɔgɔn a bɛ fɔ o de ma ko loi d'amnistie donc a bɛ yen a prévoilen don an ka Mali sariyaw la donc o kelen de tun don mais gɛlɛya minnu kɛra la c'est que wale de nana kɛ 2 ye 18 ta b'a la ani bandaw fana ka bɔli la o fana ta b'a la donc ni k'i b'a ta bon mun prévoilen don an ka sɛbɛn kɔnɔ n'u b'a fɔ o ma ko charte o tun ye IBK ka fanga ɲɔngirili ta de bon o y'a sɔrɔ bandaw charte sɛbɛnna ka sɔrɔ bandaw ka wagati ta in o ma na donc est ce que a fila bɛ se ka don ɲɔgɔn na n'i y'a fila don ɲɔgɔn na est ce que o tɛna kɛ gɛlɛya ye an yɛrɛ ma ka da charte yɛrɛ ka cogoya kama donc ninnu bɛɛ de don sinon kojugu wɛrɛ t'a kɔnɔ a renvoyeli ma kɛ kojugu ye c'est que n'i bɛ sariya sɛbɛn fana kɛ i kana o kɛtɔla i kana kɛ sababu ye ka sariya sɛbɛn dɔ wɛrɛ sɔsɔ donc an bɛ k'a ɲɛɲini de sisan a bɛ se ka ta cogo min na k'a sɔrɔ ni sariya sɛbɛn kuruba n'o ye charte ye n'o tɛ sɔsɔ parce que an ka sariya kuruba min bɛ yen n'o bɛ sariya sɛbɛn bɛɛ sanfɛ n'o ye constitution ye o bɛ yen n'o bɔra yen charte de bɛ na donc charte in kɔnɔna na sisan charte de la transition o kɔnɔna na ni kun prévoilen tɛ k'a fɔ ko fanga bɛna ɲɔngiri siɲɛ 2nan na parce que an bɛɛ kɔni kun ka sago ye Mutariwa ni bandaw sigilen an bɛ se ka transition kɛ n'olu ye bon komi ko nana sira wɛrɛ ta donc n'o ye 24 ka événement ye olu bɛ yen donc est ce que o bɛ se ka fara dɔ in kan wa donc nin de ɲininkaliw kɛra sababu ye ni an y'a laɲini ne tɔɲɔgɔn min bɛ yen n'o bɛ commission loi kunna a n'a ka mɔgɔw u bɛ y'a laɲini k'a fɔ bon an ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na pour que ka
sira o sɔrɔ sira minnu bɛ kɛ sababu ye donc n'a fila bɛɛ bɛ se ka soit u bɛ don ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a ma sariya kuluba sɔsɔ soit n'u bɛ kɛ u dama voilà o de don bon projet sabanan in ni maliden bɛɛ sigilen don k'o kɔnɔ bi n'o ko ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye dugukolo ko ye bon aw yɛrɛ y'a b'a dɔn mun bɛ dugukolo ko la bi Mali la bɛɛ b'a dɔn u b'i ka dugukolo minɛ i la bi n'aw taara kiiritigɛyɔrɔ la i tɛ jo sɔrɔ a la bon ni dɛmɛbaga ɲɛnama t'i bolo o y'i bolo bɔlen a la donc sariya sɛbɛn mun bɛ na ka dugukolo ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ parce que gɛlɛya caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi a bɛ dugukolo ko la dugukɔnɔna dugukolo ko b'o la kungoda dugukolo ko b'o la an bɛ se k'a fɔ k'an ka jamana gɛlɛya bakuruba yɛrɛ ye dugukolo ko dɔ ye an ka jamana gɛlɛya bakuruba yɛrɛ ye dugukolo ko dɔ ye même n'i y'a jateminɛ an ka jamana camancɛla la ko caman bɛ yen mɔgɔw b'a da ko banbagaci walekɛlaw mais n'i y'a jateminɛ dugukolo ko b'a la o ko in yɛrɛ ma daminɛ bi i bɛ taa sɔrɔ bagan maralaw olu ni sɛnɛkɛlaw u bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ a bɛɛ ye dugukolo ko ye parce que danfaraw dɔnlen tɛ ne bɛ t'i ka baganw gɛn ka dan yɔrɔ min na bon ne bɛ n ka sɛnɛ kɛ ka dan yɔrɔ min na kuma dɔ i b'a sɔrɔ baganw bɛna don ne ka foro kɔnɔ ka tiɲɛni don ne kun donc u ka funɛnkɛninw bɛ wuli ka bila ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bugɔ donc ni dɔw ni bɛ to a la n'o kɛra i b'a sɔrɔ dugu fila bɛ bila ɲɔgɔn na donc an y'o problème camanba sɔrɔ Mali kɔnɔ o b'a la o ka bɔ yen dugukolo yɛrɛ papiyew bɛ sɔrɔ cogo min na jamana b'u di cogo min na k'a daminɛ mairie la fo ka taa se ka taa papier laban bɛ di i yɛrɛ ma n'o b'a fɔ o ma ko titre foncier o kumaw de b'a kɔnɔ donc maires ka rôle ye mun y'a la bon i b'a dɔn bi maliden bɛɛ ko n'i bilala mairie la i nana dugukolo feere de kama an bɛ maire an maliden bɛɛ kɔni bɛ maire dɔn ni dugukolo feere voilà donc maliden bɛɛ hakilina y'o ye donc n'i ye a sariya bakulu in jateminɛ donc a sariya in kɛmɛ ka o yɔrɔ in ta k'o yɔrɔ in lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ donc cogo min na ni maires ni fɛnw bɛɛ bɛ se ka na dugukolo ko kuma fɔ k'a sɔrɔ ni gɛlɛya ma don donc mais ni sariya wale bɛ ta a bɛ ta jamanadenw de ye a bɛ ta pour que ka jamana de lafiya a tɛ ta maire kama a tɛ ta ne kama a tɛ ta e kama mais a bɛ ta an bɛɛ de jamana yɛrɛ de kama donc o waleya o sira la pouvoir dɔw bɛ se ka bɔ dɔw bolo donc o ɲɔgɔnna minnu b'a kɔnɔ i n'a fɔ a sariya wale an y'a jateminɛ k'a fɔ titre foncier b'a kɔnɔ ani mɔgɔ kelen tɛ se ka dugukolo camanba san u b'a fɔ min ma titre d'habitation n'i bɛ si yɔrɔ min na i n'i ka denbaya donc olu de kumaw b'a kɔnɔ donc an y'a ye k'a fɔ maire dɔw bɛ olu ma jɛn n'a ye parce que a bɛ kɛ sababuya ye ka olu ka sɔrɔda dɔw geren bon parti politiques i b'a dɔn maires bɛ bɔ olu de la olu dun fana u caman jigi dalen don u ka maires de kan ni maire ninnu y'u ka baara kɛ n'u ye wari sɔrɔ k'u ka parti dɛmɛ n'a ye mais tonton min ye ne yɛrɛ ka ɲininkali sisan nɔ maire ka baara ye est ce que dugukolo feere bɛ maire ka baara la bon en fait jamana de ta ye dugukolo ye jamana de ta ye dugukolo ye bon an ka sariya bakulu mun bɛ yen n'o b'a fɔ a ma ko loi domaniale ale bɛ code domanial yɛrɛ b'an bolo bon ale bɛ maires ɲamariya ka intervenir dugukolo ko in na mais u ka baara to ye a bɛ parce que an bɛ se k'a jateminɛ k'a fɔ olu de ye jamana ɲɛ ni jamana tulo ye sigidaw la donc n'u nana o la normalement u man kan ka k'u ka parti ta ye bilen u ka ɲi ka kɛ jamana depuis i mana sigi ka ban i ka ɲi ka kɛ jamana de ta ye e ye jamana de ka maire ye i t'i ka parti ka maire ye bilen i ye sigida de ka maire ye i bɛ baara kɛ sigida de ye donc o waleya la o de la jamana ye u ɲamariya pour que u bɛ se ka intervenir dugukolo ko la pour que mankan ni fɛn minnu b'a la k'olu fɛ mais pratique yɛlɛmana donc a kɛra wari sɔrɔ da ye i b'a dɔn ni wari bɛ sɔrɔ fɛn min na dɔrɔn bɛɛ bɛ don a la donc maires bɛ intervenir ka se fo niveau la sinon domaine yɛrɛ mɔgɔw directeur ye minnu fɔ an ɲɛna kabako don c'est à dire que dugukolo mètre kelen a sɔngɔ man ca état yɛrɛ bɛ mun gagner a la a man ca fiyewu mais dugukolo e bɛ se ka dugukolo min san n'i ye 30,000 bɔ normalement état ta la i bɛ se k'a sɔrɔ i b'i ka terrain d'habitation sɔrɔ mais jɔn bɛ état ta d'i ma état ta in bɛ di domaine mɔgɔw de b'a di parce que olu bɛ déjà papier fɛn o fɛn bɛ yen ni
avec dugukolo ko kunga fo be ta ñon soro yoro de la ba fo ma ko cadastre wala parce que dugukolo yere quartier bo mu de bolo na ñam na jogo ni taro du fe o be quartier bo no e quartier bo yere be dugukolo dan farawe donc commune benaka yoro o dan faraw doni donc o papier no be boyni mais c'est ça aya jatemne ka fo ni kapo o yoro la ka tase mero mo fo yere bolo biti diga papier kam abe bo a 1 kilomètre carré la kata ere soro fo million donc on va faire spéculation ni famille ke sani malion ni jamana kono do mo ko be dugukolo la mo kan obli ka se mairie mo gore mo kan obli ka se domaine ne ma bon c'est ça ni i ma ko be dugukolo la tuga sabani mo misela sura la a folo i ba soro dugukolo de bene bol ne be fe ta fere donc oui contrat ama forma contrat sinalagmatique c'est-à-dire oui contrat enen ñoje amé bagana benaga amé wili gata mer la parce que amé beaucoup commune de la donc commune ba nga 77 tia ka blagata iba soro fana terrain do be no donc no lu be commune nga yoro la donc mer be o da fara ni fom donc o ba fere li boloda ka fo boni yoro en blabla la pour que mo be se ga soro ka ku ka shili yoro donc iba soro no document babu bolo donc maintenant e se ga do soro la mais o lu taye ka papier ke ka no ka fo abenega commune hono a dira ka karsama donc maintenant to bebe nyana bo yoro were no e domaine na ni tara domaine na en ce moment il ka papier ou bulo imbe a limite e mouye avec quartier la yoro mina est-ce que à titre d'habitation de do ou bien ni était canado espace do kono imanga do mono ou be domaine di donc ça veut dire que il y a des termes ko sebe do bulo état de bâti donc maire nous be comme intermédiaire pour que ça ga facilité. OK mais c'est ça non ai comment corona fo mais mi a to projet de loi à renvoyer la dugukolo taka et mo fani moi a to à renvoyer là c'est que commission me chargé lendo a walia la no e commission TPI commission TP mo no e barachamake en yere ka ñoy la iba do tasra do de BCNT konana tasra ka ko sebani sharia wale nunana abeta présent fait présent ka masunya mo no ba forma ko bureau o ba la jefro o be klaka na yoro gramba forma ko conférence des présidents commission be présent mi no sore donc avait dit commission mi chargé de notre groupe ko avait doma na droma donc na tambe dama kata alebe sisa mo wele mo fo mfeni no se me do groupe ko la ba be wele ka benyi nga kelengele kada jamana deun ulu ka représentant maire cadastre mo domaine mo ministre o beni bele wele donc no lu wele donc ambe soroka ala jesisa donc o de cadre ko nana o chama de borala ana na e ka fo ako ja ko wero ba ko no ante mundo donc ay ñoy do organiser namba fo mako atelier pour que ka se ka beka kuma beki ka gele fo que da wero borala par exemple mo mo be Sénégal uluka ngango kuma fo bawo nana uluko ko yoro do be sharia wale ngono o bolu ka sharia wale bado mo bolu o bo soso foncier agricole ko bo soso o point do be par exemple e point do nya fa na nia jatemne ko maintenant du bolo e data e ani an commune mo gonu fela mais légitimité traditionnelle du tigila mo ani sigida mo ku yo lu se bola o don o du mo ga fe ngono mais nia jatemne i ba soro sisan dugutigu be dugoloti dugutigu be dugoloti du wala nga to dawla imana tayno imana ke jamana to to ni nana funika ta bon yanga sharia bakulu ba fana jatemne ba soro o kele no kare ko ni ka foko anga la dala wale tiu ananga dugutigu ko ko lu ka hakina utabala donc ça veut dire que nyamaria bolo parce que ni olu ere chama be o mason duguti ya ka di etama pour eux olu ta de o ka yoro e donc fra foi to la donc olu welele olu ko non olu sentise ka bala
donc sigida la olu de b'u ka togoda la olu de ye togoda dugutigi ye kabilatigi ye donc olu de ta y'u ka dugukolo ye donc pan tɛ se ka kɛ olu kunna bon an y'a fɔ n ko k'o yɔrɔ in fana lajɛ bon gɛlɛya dɔ wɛrɛ fana b'a la par exemple sisan ka papier ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ titiri ye ka fɛn misɛnmaninw b'a la lettre dira an fɛ ni autorisation dira an fɛ olu bɛɛ bɛ na ni gɛlɛyaw ye i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ papier b'ale bolo lettre don dɔw bɛ yen titiri b'o bolo dɔw bɛ yen même voilà kelen bɛ se ka kɛ mɔgɔ tan ta ye voilà dugukolo kelen bɛ et puis mun yɛrɛ gɛlɛya mun yɛrɛ nana i bɛ taa sɔrɔ titiri n'o bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ titiri dɔw yɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo donc o ye kabako ye parce que sariya ka sira la titiri tɛ se ka ndaraki mɔgɔ la hali i tɛ se ka attaquer tribunal la mais sariya kura la donc u bɛ sariya dɔ tɛmɛna n'u b'a fɔ a ma ko loi Amidu Jabate o ye woni dɔ bɔ cogo dɔ la mun b'a jira k'a fɔ ni titiri sɔrɔla sɔrɔ cogo la mun tɛ sariya ka sira fɛ n'u panna point kelen kunna ko titiri bɛ se ka attaquer donc o yɔrɔ in de kɛ bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ wuli o de la i bɛ taa titiri sɔrɔ mɔgɔ fila bolo jugew yɛrɛ sɛgɛnna ko la kosɛbɛ parce que olu bɛ jugew bɛ baara kɛ ni sariya de ye donc n'a sera u ma sisan n'a taara se nin yɔrɔ in ma i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ na n'i ka prévu ye donc a kɛlen don gɛlɛmaba ye o de la n'i taara tribunal la bi i bɛ taa sɔrɔ affaire min bɛ an ka justice la a 100 sara la a 60 ni kɔ bɛɛ ye dugukolo ko ye donc o de y'a to an ye nin bɛɛ de jateminɛ k'a fɔ dugukolo ko in ye ko ye n'an ma nin hakili ta o de bɛna kɛ sababuya ye ka mankan wɛrɛ wuli an ka jamana kɔnɔ donc o de sababuya yɛrɛ kosɔn ni an y'a fɔ ko ka nin renvoyer a loi in renvoyer pour que an ka la dɔn société civile mɔgɔw fana nana k'a fɔ a lawaleyali la fo que olu ka hakilina fana ka ta donc komi Mali ka papier de don donc an ka hakilina na kɔrɔtɔ tɛ bɛn a la an ka kɛ ka ɲɛ voilà a ka kɛ dɔn voilà basigi kɔnɔna na et puis a ka kɛ ka ɲɛ n'a ɲɛna dɔrɔn lafiya bɛ na o kɔfɛ donc n'a ɲɛna lafiya bɛ na o kɔfɛ n'o kɛra sisan bɛɛ bɛ bɛn a kan a sariya wale in a bɛ ta nɔgɔya kɔnɔna na o y'a sɔrɔ bɛɛ ka hakilina tara bɛɛ bɛ fɛ mun ka k'a la olu tara en compte et bɛɛ b'i yɛrɛ retrouver document kɔnɔna na donc o de kɛra sababu ye n'an y'ale renvoyer an ye faamuyali sɔrɔ o la kosɛbɛ tɔntɔn sisan nɔ ɲininkali min fɛnɛ bɛ ne bolo wagati dɔ la an y'a ye k'a fɔ aw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔ n'o ye Maguma Gabriel Konate a tun ye projet de loi dɔ fɛnɛ ta ko ka sara di dɔ di député kɔrɔw ma assemblée ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ma ko ka to ka sara dɔ d'olu ma mais an y'a ye projet in loi ma voté mun de y'a to projet in rejeté la bon projet ma rejeté Maguma yɛrɛ de ye projet retiré a ma rejeté parce que a kuma de cayara Maguma Gabriel ale y'an ka artiste ye mun dɔnnen don kosɛbɛ ko langolonkɛ yɛrɛ man d'a ye kosɛbɛ mɔgɔ min de don a hakili sigilen don faso ba kanu b'a dusu la donc a ka jateminɛw de bɔra kan k'a fɔ Mali la mɔgɔ dɔw bɛ u yɛrɛ di jamana ma k'u ka fɛn bɛɛ kɛ mais ni n'u laban cogo ye i b'a a bɛ voilà donc ale ka hakilina na i kana an ka Mali institution ba diriger e ka tila ka taa ye i labanna cogo dɔ la bɔlɔn fɛ k'a fɔ hali denbaya yɛrɛ i tɛ s'a kɔrɔ donc a ye ninnu bɛɛ de jateminɛ a ko ale ka nin sariya wale in donc ale tun ma dabɔ minnu bɛ yen sisan kama dɛ mais situation minnu bɛ nalen parce que a b'a dɔn tigitigi k'a fɔ anw bɛ waati kunkurunin don a waati yɛrɛ tɔ man jan olu bɛ bɔ yen mais a faamuya cogo ma bɛn donc a nana waati min fana na i b'a dɔn bɔlɔlɔ kɛlen don ko dɔ y'an bolo bi a bɛ mɔgɔ siran parce que tubabuw bɛ bɔlɔlɔ utiliser pour que k'u nafa bɔ a la mais an balima caman b'a utiliser pour que ka kow bɛɛ ɲagami donc kuma cayara ko a bɛ ka dɔw de ka waleya kɛ n'o ye président du CNT k'a bɛ k'o de ka waleya kɛ k'a sɔrɔ ale ka hakilina yɛrɛ la parce que ne a kɛlen ne n'a sigila ka kuma donc ne k'a ma n ko kɔrɔ n ko i ka nin
fe nga kuma chale no dugu kono bo hakilina munu bala ba fe bo mo e do ere interpeller ere bora plateau ka ere nyefo bo même au bela o banya donc on a ka fo ni fon feni jamana don ya kuma cha iba retirer pour que wati na taula voilà ni basiki nana wati na taula peut-être mo be soro mum na fo ko aka hakilina kun kain donc en ce moment abisika ta jamana ko de do encore tolente fon fin de bisika ke so pour que atani jamana nyef oko donc o de ko so aller a décidé ka retirer sinon a m'a rejeté et a iré a retirer sani angatana e vote là tonto yi ka kuma ko nana ko mi mo she kun sigine tana yi ko chama cha fanga bina nyongri chien fla andu ay chama cha fanga nyongri la gouvernement kura wara dina na tuku gouvernement kura mu sigira anu lu chebe to gudi bon bado anga bara mo chama be no wasablu ka bara de abe anga sharia bakuluba de korano wa forma ko constitution de ba prévoir au du gouvernement font fembe ambe gouvernement contrôler bon ambe gouvernement contrôler en rebese ka sharia proposition ke olu beta bon o kabui ambe gouvernement fona de aka barala ambo sra kele de kan gouvernement kura minana ni aye ukamu okura de kumbe ikunu longono anu ambe kangele de fo parce que anga hakilna de kele ate komi ambo no toro de ukafena ambe nu inana ni barami ni ministre mbeka barake naka bara tabulo beka jenge amba wile ka fay bo eka ni bara tabulo beka jenge amba fika keta de ni jamana de hakilna donc o ye ministre be akera ni gouvernement yo akera gouvernement fofeyo donc o de do donc c'est ça on ni gouvernement croit mo anga bara tableau la nous famille bala kosebe parce que déjà transition nana kumi kama o kununu be yela matese ka dolu la donc o kununu ye ka anga kalata ko nyanabo kanani ben ye jamana kono donc olu de do donc o kumba nunu tangeni ubo sraka donc amu demo barala ni ya jatemne yere même sharia wale mun kalfala ne la na ya renvoyer o beta o sra de kan parce que gouvernement de nana bo pour que ku demo ka barala an ye fen chama olu kumoyi donc an kelen ka fese donc o yere ya famia ka fo vraiment an be ku demo ka barala no kun grina ka ta mena gele asi o ma donc o de be an ni gouvernement kura mo ni non ni famia le soli ka kuma la sisa no kuma chama be dugu kono bi premier ministre mi sigira an kuna sisa shogel ko kala maiga anya ye wakati mina o be lutila ube M5 ko nana akoka sentechi o ma jeni sente sisa sigile mi fleni ani o che to bodi bara kono na bon vous savez premier ministre kura jamana de no ina fo an yere jamana do ye chugomina peut-être bebika keleke jamana kula i kadeka hakilnanka donc hakilnam kumbalo wakati la o kunye ka fo ale o lui keleke pour que ka se ka fanga doy nyongri il faut que lu senka do fanga la walella donc ou senka do fanga la walella kera sa we ka gele abasi donc maintenant wati nu yere la chama ya la nyini ka foko ka sentechi mais ni ya jatemne sente yi chartika Joseph Flanadi ni président pour ay sente de bena donc ni ye charti accepter ce qui est sente accepté asigi chugo sa o ikore do hakina na asigi chugo manya pour bo o ye jakulu be ali ni tara groupe kelena mu ye parti politique ka ta mo do tala mo do ba foko lu mason o tiki donc be adamadia ere tableau de route problème bon maintenant kala nyini pour que ka sente rechi kata sharia kluba anga sharia nyemo so nu ba fo mako cour suprême kata lu saisi olu ye droit de jamana yere be droit mi reconnu jamana dembela jeni be segake ni ko do koroshi ma so ni fumier mais fin de bo be sans o de ben ani baski na lié jamana ko ni nana e ka fo ne ka ni wali ay o be ka so we ka ben ani o baski la na jamana kono donc hakilna mun men fait monsieur ko lubla kama je crois que
premier ministre ka hakilina tagale mesro au sera fait akele mesro ka famia sura la o ne ka hakilina personnel ça n'engage que moi donc il va sura e famia sura ka fo c'est pas la peine anga problème bore wuli jamana kono parce que ni ku be sente chibi ni achi bon abna sigi tuguni bon abna sigi ni mo mun ba jira ka fo mo mun na do ala ko mun bora la ko lu fana be da jenae lu fana be na fo ka sigi chogo manya bon ni dungu be sente chi chogo de bala o chi chogo nye dumai charte mu ya créé il va réviser ni ku be charte ni dué charte fana da ele bi obita blaba muna ala de bodo ko ro be se ka ba konana donc ni be de jatemno ko so je pense que jamana ere koso be de be pression qui ere ka ki ka fendo tuy pour que am se ka tanyo fait président de la république de transition ou de faina ako benika hakilnando ko jamana be romna ambeka sabali ka muyu ka anga divergence ou bembalia mun ban nyongo je ko lutui ka nyesi jamana mabi pour que amese ka transition en ken no ya konana je crois que sera yere de koso ni fenchama ya e mo chama solendo bena sino ate ko mi bega kilna tiburu jamana dola kilna be mais exemple fitin di massa ni so do joko ambeka kilna fo ne be faga ke muyi na so jora ka ba e ka jatemne ta sura be ke soe matashi don soe parce que benika kilando ne bisonga fongo ga fenêtre bo gauche fait e ba foga bo sans fla fait ni ba fogo ga da bo ga ta klibinya fan fait donc abeteni donc wala mais do de bi jenai qui ta double pour que am se ga ta nyoma fait donc pour que am bega bolo di nyoma ina fo président Assimia anini en fait ko beki bolo di nyoma ka gouvernement ere deme pour que anga se ka transition ken no ya konana ka fanga di parti politique ma se ka tadi jamana e ka jamana bo dinere parce que ambe dinere kono sisa manga ere kunte bembalia ere koni o ere de kainga black kerefe ko bolo di nyoma be karata bugu ni machila effectivement o ere de do ça parce que shogel anaka kilon be nyona jamana do srafe experience bala amena fanga waju konana makala len fana do donc anu hakilna nu nana o anana mo mun soroy olu nu ka hakilna do makala lu fana do mais dia jatemne ambeka nyoma soro fenkelem na o ye malidi ne ko mon ne be malide fe ne be fe akaketa ale ko ka fana be malide fe ko e be ka tabolo mina o mai ale ko ka leta de kai donc faut que ngo de yoro nu de jatemne donc na yo jatemne sans personne aka fo bon nous de ambeka bolo di no manga kilna fora no ka donc je pense que avec Atalo sera de fait sinon CNTB romina bi jekulu nyanama do ma nyanama ba ko a débat ni retara participer ka débat la débat do ka fo ka niveau élevé no kosebe ani wati chama wasablo tekele mamunu ba ko na bela jeni mi se ka sharia gafe kala ka afamia ka uyere ka hakilna diaka jamana joli srala donc au bala bon ni ay aller Shogel yere a accepter kata CNT nyema fo ni aka démarche yere jatemne iba do ga fo atarananga damesrawi ayala la ka premier ministre koro befu ala ni munu ngakilna kuntekele donc we ko vraiment hakilima ya kododo ayala la aller ouye a déposer ka fo ko ka mo mi la ka yoro chino e CNT ataraka to nyema fo bon to kana amba fo ma ko reconnaissance tacite c'est-à-dire que on sona ya donc o yoro e bon comme affaire manata sharia kunda on a jamana sharia jamana di donc sharia bi pour no saka mais ni a jatemne anga sharia bulumba mu be ni lu mana kuma wrete mun ko fe no e cour constitutionnel ni cour suprême ou il reste sona déjà kana serment prêté yoro là ou sona déjà parce que olu ye sharia tombala ngana udi ni fendo be sharia la mamai uti manye dala jede bibama ni hagli bala CNTB sigi watimna ne rede tunye rapporteur général pour que kaseka CNT règlement intérieur sebe donc on tient c'est pas là par exemple ko CNT mo abisika fo mako député mais atale c'est cour constitutionnel sharia domba ngana numa ya irana ka fo be filla te seka fo parce que aw ma élu ya donc
Ça veut dire que charia jamana de y'anw ka jamana ye a mɔgɔ ninnu bi charia dɔn kojugu donc n'a sera u ma ye cogo cogo hakili ma yɔrɔ minnu ye u ɲɛ tɛ pan olu kan u b'a ta ka ni an ka charia sɛbɛnw lajɛ n'u bi taa u b'a fɛ donc olu y'a accepté déjà ka transition yɛrɛ accepté ka CNT accepté o fana ka bɔ yen an bɛ jɛkulu minnu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko communauté internationale ni CEDEAO b'o la Union africaine b'o la olu y'a accepté ka CNT président yɛrɛ accepté an ka mɔgɔw yɛrɛ ye serment prêté Union africaine na déjà fo CNT membre dɔ yɛrɛ tun ka ɲi ka kɛ Union africaine parlement présidentiel. Ça veut dire que olu bɛɛ sɔnna. Non, je pense pas que ni charia sɔsɔ b'o o ko la ni charia sɔsɔ b'o la olu fana ye charia dɔnnanbaga ŋanaw ye o tun bɛ ban depuis a daminɛ la. Donc je pense que nin bɛɛ hakilina ninnu dila aw ma i bɛ faamuya sɔrɔ pourquoi premier ministre ka démarche la sisan vraiment a bɛ ka taale bɛn ka sira fɛ ani apaisement ka sira fɛ jamana de don de toutes les façons CNT kɔnɔ minnu b'a kɔnɔ maliyɛnw de don étrangers tɛ o hali ni mɔgɔ wɛrɛw nana olu fana bɛ kɛ maliyɛnw de ye donc an bɛɛ ka hakilina bɛ kɛ ka Mali de baara donc o de don quoi. Tonton jateminɛw la wagati dɔ la député minnu tun tɛ la ni camancɛ fanga ni fanga ɲɔngirili nana n'olu ka fanga banni wagati dɔ la olu fana tun farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye olu tun ka dɔn maga tun man ka kɛ olu la donc est-ce que olu bɛ ka gɛlɛya lase aw ma aw ka baara kɔnɔna na. Bon, pour le moment, vous savez, on m'a gagné parce que olu bɔra yen anw nɔ t'a la bi anw nɔ t'a la sini a bulonkɔrɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ yen bi a dɔw bɛ yen olu bɛ ka baara kɛ CNT kɔnɔ yen honorable Jarasuba ninnu bɛ yen olu tun ye fanga kɔrɔ yɛrɛ ka mɔgɔ lakodɔnnenbaw ye ale yɛrɛ tun présentélen don mun ka ɲi ka kɛ assemblée président ye olu b'a la bon u ka hakɛ de don u k'a fɔ an ma jɛn n'a ye démocratie yɛrɛ la n'i ma sɔn mun ma i b'a fɔ i ma sɔn ni ko dɔ kɛra la mun ma diya i b'a fɔ donc o y'u ka hakɛ ye mais n'i y'a jateminɛ kow nana cogo min na président de démissionné la o de la mɔgɔ caman b'a fɔ ko coup d'état ma kɛ président démissionné la o y'a fɔlɔ ye a filanan a démissionné tɔ la a ye assemblée ci sariya ka sira la n'a y'a ci olu ka baara banna ye donc n'olu ka ɲi ka taa mɔgɔ kama o bɛ taa président de nɔfɛ mun y'olu ka assemblée ci o tɛ sisan mɔgɔ ye parce que olu de ma sisan mɔgɔw de ma ci olu ma dissolution fɔ président de y'a fɔ gouvernement min fana démissionné la wagati la olu ma gouvernement la démissionné gouvernement de démissionné président de a présenté la a fɔra télévision na bɛɛ y'a mɛn communauté internationale mɔgɔw nana olu y'a sɛbɛntiya olu y'a ta CEDEAO n'i y'a ye CEDEAO yɛrɛ sɔnna ka continuer ka baara kɛ an fɛ o yɔrɔ ninnu de don parce que sariya ka gɛlɛn quoi mais bɛɛ n'i ka faamuya cogo don bon dɔw b'a kɛ wariko ye dɔw ko k'olu yɛrɛ ye $50 don u ka kalafili la ko ka taa o ko kɛ tan donc ça veut dire que olu fɛ wariko don jamana ko tɛ donc o fɛn ninnu b'anw lasiran quoi i m'a ye anw tɛ sɔn ka ne yɛrɛ personnellement tɛ sɔn ka da don a ko in na parce que c'est trop sensible an ka jamana mɔgɔw ka faamuya ni kuma bɔr'i da ka ban dɔrɔn bɛɛ b'a faamuya ka faamuya cogo la donc dɔw b'a yɛlɛma dɔw bɛ bon jamana yɛrɛ kɛra u bɛ ɲɔgɔn nɛni bon an ka danbew ni fɛnw yɛrɛ tɛ an permettre an ka ko minnu kɛ kɔrɔlen olu de bɛ kɛ donc maintenant ne kɔni n'i ye ne ka hakilina ɲina ne bɛ mun ɲini u fɛ déjà o assemblée tɔgɔ in disura a nana événement minnu kɔfɛ mɔgɔ minnu kɛra o événement in sababuya ye an t'a kunna an t'a nila donc olu mɔgɔw dɔnnen don bɛn olu de kɛ sababu ye ka u ka assemblée in ci donc u ka ɲi ka baara de kɛ sisan pour que assemblée kura min bɛna sigi u ka don u kɔnɔna na ni dan b'i yɛrɛ la k'a fɔ n ka sigida mɔgɔw bɛ n fɛ donc i bɛ taa o ni kalafili wɛrɛw kɛra kɔni i bɛ taa i bɛ t'i nɔ na i bɛ t'i ka fɛnw sɔrɔ i ɲɛ waati kow dɔrɔn de don mais ni kɔrɔtɔra waati de kɔrɔ ale bi se fɛn bɛɛ la waati bi se fɛn bɛɛ la donc ni hakili sigi ka to waati bolo donc a ka ca ala fɛ ni i ye baara kɛ i ka ɲi ka baara yɛrɛ de kɛ ni waati yɛrɛ de ka ɲi ka kɛ baara kɛ wagati ye sani o kalafili ninnu cɛ parce que mais ni ko i b'a forcer ka don o i bɛna jamana bila problème na donc i mana plainte déposer i mana fɛn o fɛn kɛ justice bɛna a ka temps de ta a b'a ka waati de ta fo ka se ka
o jaabiw di bon sani o jaabiw dili ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ temps dɔ kɔnɔna na alors que an mako bɛ fɛn wɛrɛw la sisan urgence bɛ yen an ka taa olu kama donc bɛɛ ka essayer ka baara kɛ pour que élection ninnu ka se ka kɛ a waati fɔlen na n'o sera ka kɛ a waati fɔlen na sisan a ka ca ala fɛ olu caman bɛ yen u bɛ segin u nana voilà n'ala sɔnna ma. Mali kunnafoni jabrani layɛbagaw an kun y'a latigɛ wagati ni kunkurun kɔnɔna la ka masala kɛ ni tɔntɔnya a kana faamuyali ka aw ye ka kɛ ni ko minnu bɛɛ kɛra CNT kɔnɔna na ni semaine kɔnɔna na n b'a dɔn aw caman ye faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna na an bɛna kuma da d'a ma sisan nɔ a k'a ka kumakan laban di jama ma tɔntɔn an bɛ kuma da di ma i k'i ka kumakan laban fɔ jama ye. Ne ka kumakan laban ye mun ye n bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn n b'a ɲini malidenw fɛ u ka danaya da CNT kan parce que CNT ye olu de ɲɛ ani tulo ani u da ye olu de bɛ u kunkanko kuma de bɛ fɔ yen jamana ye danaya mun ta ka da CNT mamuru ninnu kan n b'a ɲini malidenw fɛ u ka u hakilila tigɛ k'a fɔ an tɛ n'u janfa fiyewu ni sariya wale fɛn o fɛn nana an t'a ta n'an m'a ɲɛɲini ni gouvernement bɛ ka taa sira dɔ fɛ sira min man ɲi an bɛ gouvernement contrôler an b'a wele an bɛ ministrew wele kosa in na an ye ministre wele k'a fɔ ko sɔngɔ gɛlɛyara tulu sɔngɔ gɛlɛyara fɛnw bɛɛ gɛlɛyara donc u ka lajɛ teliyala pour que jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ a la donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ CNT bɛ jamanadenw ka hakilina de kan fɛn o fɛn de bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya se jamanadenw ma kunun ministre minnu ɲɛsinnen don sirako ma o tun b'an bolo an y'a fɔ a ye k'a fɔ sira tɛ yen siraw cɛncɛnlen don donc u ka lawaleya teliyala donc jamanadenw k'a faamuya k'a fɔ ni gouvernement bɛ ka taa sira dɔ fɛ sira min man ɲi an b'u wele an b'u dɛmɛ u ka baara la an bɛ tila ka sira fana don u kɔrɔ an bɛ jamanadenw ka hakilina minɛ jamanadenw fɛ ka na n'o ye k'u f'u ɲɛna pour que u bɛ se ka taa o sira fɛ pour que jamana bɛ lafiya sɔrɔ mais n bɛ mun fana ɲini maliyɛnw fɛ vraiment jamana bɛ crise ba de la donc an tɛ se ka bɔ crise la yɔrɔnin kelen donc mɔgɔw ka vraiment muɲu ni sabali parce que tant que ni mɔgɔw ma muɲu n b'a faamuya mɔgɔw kɔrɔtɔlen don caman kɔrɔtɔlen don kɔrɔtɔ tɛ foyi ɲɛnabɔ ni kɔrɔtɔra dɔrɔn bamanankan na i bɛ sira jugu cɛ donc n'an kɔrɔtɔra an tɛ se ka fɛn ɲɛnama kɛ donc an ka taa dɔɔni dɔɔni pour que parce que fɛn caman b'a kɔnɔ an yɛrɛ tɛ mun maîtriser janfa caman labɛnnen don an kama ka bɔ kɔfɛ donc pour que i ka se ka taa n'olu i bɛ taa dɔɔni dɔɔni n ka kuma laban ye mun ye o ye bɔlɔlɔko in ye vraiment n bɛ insister o kan maa minnu bɛ an balima minnu bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ bɛɛ bɛ fɛ e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ kɔni ye ka kunnafoni di mais u k'a lajɛ u ka kunnafoni di kunnafoni min bɛ kɛ sababu ye ka jamana nafa a kana kɛ sababu ye ka jamanadenw hakili wuli n'i bɛ fɛn dɔ fɔ il faut k'i ka da la k'a fɔ soit i yɛrɛ ɲɛ y'a ye ou bien e bɛ ka mun fɔ tiɲɛ don parce que bi bɔlɔlɔ kɛlen don danger ba y'an bolo u bɛ se ka ja dɔ ta kuma min b'a kɔrɔ anw bɛ k'o de mɛn mais ja in bɛ fɛn wɛrɛ yira i bɛ taa sɔrɔ ja in yɛrɛ taara fɔ diɲɛ fan yɔrɔ dɔ la yen u b'o ta k'o kɛ an ka yɔrɔ ye donc o n'a ɲɔgɔnna ninnu an k'olu dabila a laban an ka finitigilaka minnu bɛ kɛlɛ la pour que ka Mali bɔ bolo la n b'a ɲini u fɛ u kana to ka olu ka position fɔ parce que jugu b'an na e fɛ e bɛ ka kuma ɲɛnama de fɔ an ka finitigilakaw ye ni marifa masina in sɔrɔ n'i y'o fɔ dɔrɔn jugu b'a dɔn ni marifa ɲa tuma in b'u bolo donc mun bɛ se o la ne bɛ t'o ɲini u ye nin mɔgɔ da in fa n'u ye image bɔ a jateminɛ walidenw bɛ terrain kan u bɛ ka u yɛrɛ fa anw dalen pour que anw ka se ka sunɔgɔ ka ɲa e b'o ja ta dɔrɔn k'a su ta ka bɔ a jateminɛ anw bɛɛ denfaw ye n'i y'i den ye cogo dɔ la a man ɲi donc n b'a ɲini bɔlɔlɔ mɔgɔw fɛ vraiment u ka fɛnw jateminɛ kosɛbɛ u bɛ fɛnw fɛn kɛ a kana kɛ sababu ye ka jamanadenw hawuja n'u bɛ kuma mun fɔ fana u ka jateminɛ est-ce que ne ka kuma in a tɛna kɛ sababu ye ka jamanadenw ja wuli wa est-ce que a tɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se jamana ma voilà ani maaw ka vie privée n'o ye maaw ka vie privée k'olu yɔrɔ ninnu lajɛ k'o jateminɛ u ka kuma na parce que sariya b'a la n'i y'a fɔ bi e hakilila k'a banna san tan ɲinan kɔ ni basigi nana n'a tigi ye plainte posé contre la sariya b'i nɔ minɛ
donc olu fɛn ninnu bɛɛ de b'a la donc an b'a ɲini vraiment ala ka bɛn la sabati Mali kɔnɔ an b'a ɲini fana ala k'aw fana dɛmɛ aw ka baara la parce que aw filɛ ka baara min kɛ sisan nin de ye ka information ɲɛnama di jamanadenw ma donc an b'a ɲini ala k'aw dɛmɛ toujours k'aw bolo mɛn aw ka nin baara la pour que aw bɛ se ka jamanadenw kunnafoni pour que jamana bɛ se ka bɛn ani kelenya sɔrɔ cogo min na ka da aw ka information ɲɛnamaw kan donc ninnu de tun ye hakilina labanw ye minnu bɛ n bolo k'a fɔ aw ɲɛna. I ni ce tonton i ka kuma la Mali kunnafoni Jabarani layɛbagaw ni bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ ɲɔngirilen an b'a fɔ ko k'an bɛn émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ na.